An balimaw ani ɲantuma bi kibaruya m'an bolo ka da tulo kan o de ye k'a fɔ ko Croix Rouge International n'u b'a fɔ ale ma ko CICR olu kɔni olu ye baara daminɛ Kidali kɔnɔna na n'olu tun ye baarabila kɛ a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ o baarabila in ka sabu kɛ banbagaci dɔw taara d'u ka yɔrɔ kan ni k'u ka minɛnw suɲɛ o suɲɛni kɔni olu ko tun y'a jira k'a fɔ ko suɲɛni in ye suɲɛni 2nan ye kalo 3 kɔnɔna na olu y'a jira k'a fɔ o suɲɛni kɔfɛ ko olu kɔni y'a ye ko olu ka baara an'u ka baarakɛlaw k'olu kɔni bɛ danger la donc olu y'a jira k'a fɔ k'u bɛ baarabila kɛ wagati min na yanni ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko ma olu kɔni ye communiqué min na n'u y'a jira k'a fɔ ko u ni faamaw ani Kidali yɔrɔ maa ɲɛmaaw k'olu kɔni fɔ ka bɛn kɛ yaasa olu bɛ se k'u ka baara in kɛ a kɛcogo ɲuman na cogoya min na u y'a jira k'a fɔ tugun ko olu ka baarabila in wa ko u tun bɛ ji sanuman min di Kidali population ma ani u tun bɛ dɛmɛ min don yen dɔgɔtɔrɔsow ye k'o kɔni kun sen tɛ nin baarabila in na u y'a jira k'a fɔ olu ka baara kɔni a daminɛna a nɔ la i n'a fɔ u tun b'a kɛ cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da o tulo kan o de ye k'a fɔ collectif dɔ bɛ yen k'u b'a fɔ a ma ko Sauvons les rails olu kɔni ni Mali faamaw ani terrain ko ɲɛmaaw olu kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ ma in na ni week-end in kɔnɔna na ɲɔgɔn ye in senfɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu bɛ fɛ terrain min n'a bɛ mɔgɔ ta u ka se ka boli arayi ninnu kan cogoya min na o de kɔni olu ka laɲini ye ko ka sabula terrain in k'a b'a to sababu kɛ baara bɛ di mɔgɔw ma maa minnu bɛ yen n'olu tɛ baara la wa ko a b'a to fana olu ka économie jagomisɛnnin minnu bɛ kɛ ni terrain bɛ tɛmɛ ko olu fana bɛ dɔ bɔ population ka sɛgɛn na ni maa ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ni nin ɲɛmaa ninnu k'u ma bɛn fɔ la wa ko don n'a nataw la ko olu bɛna terrain minnu bɛ yen n'olu bɛ doni dɔrɔn ta n'o de bɛ tɛmɛ sira in kan sisan k'olu kɔni bɛ n'olu bali tɛmɛli la yaasa terrain minnu bɛ mɔgɔ ta olu fana ka se ka bila a sen kan cogoya min na awa an balimaw o tɛmɛnen kɔ ka bɔ kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da o tulo kan o de ye k'a fɔ association dɔ bɛ yen n'o bɛ journaliste RFI ka journaliste 2 minnu n'olu sara an ka Kidali yɔrɔ la o kɔni olu y'a jira k'a fɔ ko olu ye lettre ci Faransi président kura ma yaasa k'a bɛ se ka nin ko olu ka journaliste 2 minnu sara u fagabagaw ani minnu sen bɛ ko in na k'u ka se k'u minɛ u ɲɛnama ni k'u juger ani k'u condamner olu kɔni y'a jira ko olu ka nin laɲini kura in k'olu kɔni y'a kɛ lettre ouverte ye k'a ci président ma ni k'a ci journaux fana ma awa olu y'a jira k'a fɔ fana ko olu bɛ fɛ ni président kura in ale ka tɛmɛ ni baaraw ye baara min ni président kɔrɔ ale y'a daminɛ Faransi jamana kan ayiwa an balimaw bi kibaruya min b'an bolo ka da o tulo kan o de ye nin ye aw ni ce aw ka tulo majɔ la